Foli ani wale ɲuman dɔn o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen nin waati na an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An b'a jira aw la ka fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ minnu kɔnɔ kumaw la aw ye. Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruya olu de don. An b'a fɔ ko ni o kuma filɛ aw dangan na. Kunnafoni daminɛna an b'a kunda Côte d'Ivoire jamana kan fɛn min ye silamɛjɛkulu ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba min ni a ɲɛsinen don kalanko binakun kanna ma. U ye sigiba kɛ cogoya min na ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ u ka san baara kɛlenw kan. N b'a jira aw la k'a fɔ ko sigi a ye fara ɲɔgɔngali kɛ ni kulu kofɔlen ye a maa caman ye kɔmaw fara ɲɛmaw kan. An ka jan ka sɔrɔ seria. Plateforme des structures islamiques de l'éducation Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ jɛrɛ jɛkuluba don min ni a bɛ fara ɲɔgɔngali kɛ ni silamɛjɛkulu caman ye minnu ka wulikajɔw ɲɛsinen don denmisɛnninw ka kalanko binakun kanna ma a ɲɛmaw ka fɔ la jɛkulu ka wulikajɔ yɛrɛ fanga tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye kalansow ye silamɛya tɔgɔ la ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'u lakodɔn ɲɛta binakun ka se ka sabati nin y'u ye u ka lajɛrɛ kɛnɛ kan ni o bɛ tali kɛ u ka san baara kɛlenw ani kundamɛ baara minnu kan. Mais an bɛ yan bi an b'a fɔ min ma ko la plateforme des structures islamiques d'éducation ni o ye jɛkulu ye min sigila ni Côte d'Ivoire gouvernement ka diɲɛ ye ka se ka silamatɔn minnu bɛ occupé la kalansow la ka bɛɛ fara ɲɔgɔn ka groupe ba kelen kɔnɔ min bɛ se ka ni gouvernement mako bɛ silama kalansow la olu le bɛ silama kalansow bɛɛ représenter gouvernement ɲɛfɛ an b'a fɔ le ma ko plateforme des structures islamiques d'éducation. Donc, organisation islamique caman b'a kɔnɔ fɔlɔ o ye OIC ye a filanan LESIM ani ICRA ani Sherifla ani INE ninnu organisation minnu bɛ occupé la silama kalansow la Côte d'Ivoire kɔnɔ yan olu bɛɛ le farala ɲɔgɔn kan plateforme des structures islamiques d'éducation kɔnɔ. Donc o la komi kalan wulila a ma mɛn fɔlɔ ban situation dɔ kama an ma se ka sigi kɛ ɲɔgɔn an tun kan ka sigi kɛ ka compte rendu kɛ ɲɔgɔn ye san tɛmɛni baaraw tɛmɛna cogo di san kura baaraw kan ka kɛ cogo di bon donc an b'o sigi de la sisan n'Ala ka jɛn ye ka se ka compte rendu kɛ an badenw ye an ka sigidaw la et puis labɛn minnu kura minnu b'an fɛ an n'u ka jɛ ka o labɛn o sigi sen kan. A lajɛrɛ in kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛmaw bolo ni o ye plateforme ɲɛmaw ye ka ɲɛfɔli kuntalajan kɛ kalanso ninnu lahalaw kan. Alhamdulillah bi sɔgɔmada na an y'an ka délégué wele ka bɔ jamana yɔrɔ bɛɛ la ka na sigi ka kunnafoni d'o ma baara mun kɛla k'o kunnafoni d'o ma kɔfɛ fɛnɛni yani an ye an kannabɔ ministère ma fɛnɛni min ye an baara ɲɔgɔn ye comme an ye baara dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ o le ka karankɛyɔrɔ évaluer pour que karankɛyɔrɔ désormais o bɛ se ka o ya reconnaissance sɔrɔ cogoya min na mais bi alhamdulillah donc comme ministère mɔgɔw b'o le fɔ la sisan a fɔ karankɛyɔrɔ 600 ani karankɛyɔrɔ 43 donc olu déclare la k'a fɔ ko olu kan ka taa ɲina gouvernement kan k'olu reconnu ɲina donc o sɛbɛn le bɛna taa di ministre ma ka signer inchallah baara kɛla fɛnɛ ni a baara bɛɛ kɛla anu yɛrɛ ani ministère ya branche min n'a bɛ wele ko DNF donc an n'olu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ alhamdulillah ni baara sera kuncɛyɔrɔ la an bɛ kunnafoni di mɔgɔw ma silamɛw y'a lɔn k'a fɔ bi Côte d'Ivoire kalanso ko vraiment a bɛɛ lajɛlen kan ka timi plateforme de ta sira fɛ pour que ko bɛ se ka ɲɛ cogoya min na. Inshallah an b'a la fo ka wa ka ɲɛmaɲɛ caman ka ci la ye ka wa ka an ka ɲɛmɔgɔ fo min ye an ka président ye k'a fɔ sini kɛnɛya la ka wa ka an ka ministre muso fo ka sɔrɔ ka na an ka délégué fo min ye an ka président national ye plateforme ɲɛfɛ sabu bi ɲɔgɔn ye an ye nafa caman sɔrɔ a la o b'a yira ko baara dɔ bɛ kan kɛ Côte d'Ivoire denmisɛnw ye denmisɛnw n'a bɛ jamana kɔnɔ o bɛ kan ka nafa dɔ sɔrɔ u ka kalanbolow la kalanbolo juma min ye gouvernement ka kalanbolo ye jan diinɛ kalan bɛ tiɲɛ ye mais ni a y'a ka dunuya kalan lɔn k'a lakan i b'a ye a bɛ kɛ diinɛmɔgɔ cɛ ɲuman ye donc o bilan kɛla ye
kalon ka fɔ an bɛ kan ka baara kɛ ni programme cogoya juma an ka ɲɛmɔgɔw ni gouvernement sigila ka programme mun bɔ a emploi du temps boro ma walama a programme boro ma ani a waatiw boro ma ani a lon boro ma o y'o yɔrɔ yira na donc an bɛ kan ka baara k'o cogoya la an y'o nafa sɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔw la. Hakilila jigila an b'a jira aw la k'a fɔ ko nin jɛrɛ jɛkulu ni o ye plateforme ye silamɛ jɛkulu caman kɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ kalanko bɛ na kun ka na wa ka daw yɛlɛlen don kalanyɔrɔ o kalanyɔrɔ silamɛya tɔgɔ la n'i y'a kanu ka kɛ a tɔnden ye. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'an kunda Egypte jamana kan. Egypte jamana kɔnɔ fɛn min ye wasaden kalata kun filanan baaraw bɛ sen na jango k'a sɔrɔ fɔlɔ yɛrɛ jaabiw ma se k'a sɔrɔ k'a sababu kɛ gɛlɛya caman ye. Lala Kuyate a bɛna ɲɛfɔli kɛ o tɔw kan. Wasaden kalafili tagu filananw baaraw olu bɛna lawaleya Egypte jamana kɔnɔna na hali n'o y'a sɔrɔ ni jamana kofɔlen yɛrɛ ni a maa ka ca ni arabu jamana bɛɛ lajɛlen maa ye u bɛ gɛlɛya caman de kɔnɔna na sɔrɔ ko binakun kan. U ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka wulikajɔw kɔfɛ wulikajɔ minnu kɛra yaasa yɛlɛma bɛ se ka don u ka jamana yɛrɛ taabolow la. Sɔrɔko cakɛdaw olu ye foli kɛ ka sangani ni yɛlɛma kura in ye. Barika da kan k'o bɛna kɛ sababu ye ka caman bɔ u ka musaka sarataw la. Jamana kun kelen don ka musaka minnu da u kun. Nga k'iba ye k'a fɔ k'a ye gɛlɛya fala don kuranko ta nasira fɛ barika da kan ko kuran sɔngɔ gɛlɛyara kosɛbɛ. Kuran kɔfɛ ko ji sanuman fana sɔngɔ gɛlɛyara fo ka taa se u mago ɲɛfɛn caman ma. K'o bɛna kɛ sababu ye se tɛ maa minnu ye kosɛbɛ ani minnu ka sɔrɔ ka dɔgɔ dɔɔni k'olu bila gɛlɛya kɔnɔna na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kalafili in yɛrɛ ta ko fɔlɔ o baaraw sabatira novembre kalo tile 10 ka taa bila tile 11 de la u ka sigida 14 kɔnɔna na. N'olu cɛla Gize b'o la ka fara o kan Alexandrie fana b'a la. Gafe camanw y'a yira k'a fɔ ko yuruku caman de kɛra kalafili in kɔnɔna na. O yɛrɛ kɛra sababu ye jamana ɲɛma Abdel Fattah ale ye yamaruya di u ka se ka segin kalafili in baaraw kan. O siratigɛw fɛ kalafili ko ɲɛnabɔ jɛkulu ale ye don kuraw jate minɛ ko kalafili baaraw bɛna lawaleya o don ninnu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sigida 19 de la. O de hukumu kɔnɔna na don kura minnu sugantira olu fɛ o bɛ tali kɛ décembre kalo tile 3 ani tile 4 na. Egypte duguba Caire ale duguden dɔ ni o ye Shérif Toubare ye. Ale y'a yira k'a fɔ ko ni hakilina min talen filɛ u ka jamana ɲɛmaaw fɛ ka se ka kalafili kura boloda k'o b'a yira k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw u ka kalata ko nafa b'a la jamana kɔnɔna na wa ko wasaden min bɛna sigi k'o na kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka wasaden kɛrɛnkɛrɛnnen sugantilen ye. Jatew bɔli y'a yira k'a fɔ ko wasaden plasi 568 o de bilalen don u ka bolo kan. Cɛbɔ minnu kanbɔlen don n'olu jɔlen don u yɛrɛ la o bɛ t'i jɔ maa 2,500 bɔ ɲɔgɔn ko la. Tila tɔ kelen k'o bilalen don fanga ɲinintɔw ka bolo kan. Nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko jamana kuntigi yɛrɛ kelen don ka maa 28 bɔ ɲɔgɔn ko olu suganti n'o farala jate kan a nata jɔ wasaden sigiyɔrɔ 596 la. Maa 34,000,000 yamaruya bɛ olu de bolo u ka se ka kala ta ni kalafili tako filanan in na. Wasablonkura maa ninnu kan ka n'u kale k'u siɲɛ yanni wasablonkɔrɔ yan'olu ka waati ka se a dan na janvier kalo nata. Egypte yɛrɛ fanga kuru kara bɛɛ lajɛlen bɛ jamana kuntigi yɛrɛ de bolo. A bɛ ka fanga mara n'a sago n'a dungɔ ye bi o bɛ san 11 bɔ. Kunnafoni nasara wɛrɛ fɛ hali bi an b'an kunda Ameriki jamana kan. Ameriki jamana ɲɛmaaw y'a yira kari k'a fɔ k'u kun hakili b'a kan kosɛbɛ ka jateminɛ b'a boli maaw ka lakanako kan maa minnu ni olu ye Somali jamanadenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na jango u ka lakanako sariya binakun kana la min ni o jateminɛw ka se ka boli ani ka taa se fana tungaranke minnu ni olu bɛ bɔ jamana wɛrɛw la. An ka janga ɲɛmadali kɛ Abdulkarim Sakɔ bɛna ɲɛfɔli kɛ o tɔw kan. L'Américain ka jamana kono hakilina min bɛ o bolo n'u kɔma ko TPS ale hakilina ye n'a sigila Amérique ɲɛmaaw fɛ min bɛ baara bolodalen dɔ kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔna na. Somali jamana o ye jamana min ye o garijigɛla a programme na nin ya a san 30 ye. Amérique ɲɛmaa ka laɲini de k'a fɔ a b'a fɛ k'a dɔn ni a hakilina a bɛ senna n'a bɛ ka waleya i n'a fɔ a fɔra cogo min na. O de ye k'a yira k'a fɔ dɛmɛ min tɛmɛ ka ɲɛsin Somalidenw ma Amérique dugukolo sanfɛ n'u ko a ma nansarakan na protection juridique n'o de ye tanga ye ka da u ka sariya nasiraw fɛ k'a lajɛ ni a sariya bɛ ka lawaleya ni hakilina in bɔra Kirisi Noyam yɔrɔ n'o ye l'Américain ka lakana koɲa ɲɛmaa dɔ ye a y'a yira k'a fɔ kɔrɔfɔliw la k'a fɔ ni hakilina in bɔra Donald Trump yɔrɔ n'o ye Amérique président ye k'a yira k'a fɔ ni hakilina min talen filɛ u fɛ a bɛ jamanadenw de concerné kɛrɛnkɛrɛnnenya ma n'o ye Somalikaw minnu bɛ Amérique jamana kɔnɔ dugu min kɔnɔ u ko min ma Minnesota k'a yira k'a fɔ bengani wale dɔw yera yen nɔ minnu n'u kɛra ka o dugu kofɔlen in sɛgɛrɛ ko wa a benganikɛlaw Somalikaw bɛ u la wa lagosili taara k'a dugu fɛnɛ sɛgɛrɛ k'a fɔ wale cɛjugu de bɛ kɛ a jamana kɔnɔ nafolo sɔrɔ cogo jugu ko o walew de ka ca a dugu kɔnɔ o ye fɛn ye min a ye a dugu ɲɛmaaw tɔɔrɔ
o hukumu de la Amérique président n'o Donald Trump ye a y'a yira k'a fɔ ni sariya min kun tara Amérique fɛ n'a bɛ san 30 bɔ bi jamanaw ani adamaden minnu n'u kun kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ni a ye k'a lajɛ somalikaw minnu mana ye nin walekɛbaw la a taga ka ta ka bɔ u kan walasa Amérique sariya ka se ka o nɔ minɛ n'o dun kɛra fɛnɛ o bɛ gɛn ka bɔ Amérique jamana kɔnɔna na fɛn min ye adamadenya lafasatɔn o jɛkulu y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na sisan ko l'Américain ka président n'o Donald Trump ye k'a k'a kɔlɔsi ko bawo k'an bɛ waati min na o ko min ma nansarakan na islamophobie n'o ye juguya fin ye ka ɲɛsin silamɛya ma k'o fanga ka bon kosɛbɛ Amérique jamana kɔnɔ ni a nana nin waleya in fɛnɛ ta ka fara kan k'o bɛna kɛ faratiba ye Amérique jamana ma ani Amérique denw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma jamanadenw minnu ni u bɛ nin yɔrɔ kofɔli na n'o ye Minnesota ye. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Kafunɛ Bacili ale k'a ɲininenw don. Lagine Bisawu jamana ɲamasigi kalata jaabiw makɔnɔnen don jamana kɔnɔdenw fɛ. Kalata kɔmanga o bɛ ɲini kana na wuli bari sabu ka d'a kan kɔrɔtɔ kelen don jaabi la fo a sera waati ma cɛbɔ gangaran fila minnu kun gwasanin don ɲɔgɔn na waasa ka jamana ɲɛmaaya ɲini ni o ye jamana ɲɛma Umaru Sissoco Embalo ani Fernando Dias ye. Fan fila bɛ kelen na o bi k'i kanabɔ k'a yira k'a fɔ sebagaya ye ale de ta ye ka sanga ni jamana ɲamasigi kalata jaabi ye. A bɛra ta kalata labɛnniba jɛkulu commission électorale kun ye kangari da k'a yira cɛbɔw an'u kanuɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen na ko fan fila ka muɲu ni ka jaabiw kɔnɔ ko a ti bɛn cɛbɔ dɔ wali kelen o masuruna mɔgɔ dɔ k'i kanbɔ k'a yira k'a fɔ sebaga ye olu ka fan ta ye k'a sɔrɔ kalata labɛnniba jɛkulu commission électorale ma tila a ka baara la. A bɛ ka kɛ o kɛcogo la bari sabu ka d'a kan Fernando Dias ale y'a yira k'a fɔ ko kalata sebagaya ye ale ta ye. A ye foli yɛrɛ kɛ kalatalaw ye k'u tanu u ka bɔli la ka caya walasa ka n'u ka dɛmɛ ni kɔkɔrɔmadonni jira ale la ko b'a yira k'a fɔ Guinée Bissau ka denw sigilen don ka yɛlɛma de kɔnɔ o de kama u ka danaya bɛ a kan u jigi b'a kan. A tilala ka kangari gɛlɛn da k'a yira k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ kalata jaabi namaraliw kan ko a tɛna jɛn ni a ye bari sabu ka d'a kan ale kanubagaw bɔtogo ka taa wote a ye o b'a yira k'a fɔ citogo tɛ ale la fiyewu. Fernando Dias ye minisiri ɲɛma kɔrɔ ka dɛmɛ sɔrɔ Domingo Simões Pereira n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale balila kanbɔli la ka kɛ cɛbɔ ye bari sabu ka d'a kan a ka kanbɔli gafe ma di joona o de kama ban kɛra a ka kanbɔli la o kuma a y'i fanga fara Fernando Dias kan fanga sinamatɔn tɔgɔ la min ni jamana ɲɛma Umaru Sissoco Embalo karila ɲɔgɔn na. Jamana ɲɛma ka fan fɛ Umaru Sissoco Embalo a ka yɛrɛmangutu baara babu sentigi ni o ye Oscar Barbosa ye ale fana bɔra k'i dantigɛ kunnafonidilaw ye Bisawu kɔnɔ k'a yira k'a fɔ jamana ɲamasigi kalata min ni o bɔra ka kɛ dɔgɔkun furancɛ la ko sebagaya ye jamana ɲɛma ta ye Umaru Sissoco Embalo ko jamana ɲɛma bɛ n'a yɛrɛ nɔnabila fanga la kabiri ni tako kelen na o b'a yira k'a fɔ tako filanan yɛrɛ tɛna na ye jamana ɲamasigi kalata in na. Kalata labɛnniba jɛkulu commission électorale a ye layidu di k'a fɔ kalata tako fɔlɔ jaabi labanw bɛna bɔ ka bɛn alamusa ma nka a y'i kantigɛ da jira kalatalaw la ka taa se cɛbɔw ma ani fanga ɲini jɛkulu ni kunnafonidilaw ko bɛɛ lajɛlen ka muɲu ka kalata jaabi bɔlen makɔnɔ ko a ti bɛn maa wɛrɛ ka bɔ teliya la ni ka jaabi dɔ gulon k'a sɔrɔ kalata labɛnniba jɛkulu commission électorale ka yamaruya tɛ ko kuma ko bɛɛ lajɛlen ka don kofɔlen kɔnɔ ni o ye alamusa ye kalata jaabi tako fɔlɔw olu bɛna na bɔ. Nigeria jamana kɔnɔ sanga ni wagati ekɔlidenw bɛ tigɛ ni ka tunu ni u ye a bɛ taa se ekɔliden 100 ani kɔ ma ani kalanfaw ka fara kerecɛnya diinɛ maa dɔw kan. Nigeria jamana kɔnɔ banbaganciw bɛ na minnu tigɛ ka tunu ni u ye ekɔlidenw ni kalanfaw bɛ tigɛ ekɔliso la diinɛmɔgɔw bɛ tigɛ egilizi kɔnɔ. Waleya in walankatalen don kosɛbɛ Nigeria jamana kɔrɔyan fan fɛ ani a camancɛ bolo fɛ. Nigeria jamana sɔrɔsiya ka bɛn ni karidon ye u ye sigi kɛ ni jamana ɲɛmaa ye Bola Tinubu sigi yɛrɛ bisimilara Abuja. A kɛra enlèvement ko in de kan sanga ni waati mɔgɔw tigɛli minnu bɛ kɛ ni ka tunu ni u ye banbaganciya fɛ kun t'a la ju t'a la. Sɔrɔsiya y'a yira k'a fɔ cɛsiri ni wulikajɔ baaraw kɔni bɛ sen na waasa maa tigɛlenw ka tunu ni u ye u bɛ se ka bɔ bolola cogo min ka bɔ banbaganci mɔgɔw ka jan kɔnɔ. O baara bɛ sen na marabolo caman kɔnɔna na waasa ka kalanden ninnu soronnali don. Wulikajɔ dɔ taara ka ɲɛsin kerecɛnya kalanso dɔ ma école catholique Saint-Marie min senfɛ ekɔliden 303 ka fara karamɔgɔ 12 kan u y'olu de tigɛ ni ka tunu ni u ye. Sigi min bolodara sɔrɔsiya ani jamana ɲɛma Bola Tinubu ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw ye kunnafoni di k'a yira k'a fɔ a bɛ taa se ekɔliden 50 ɲɔgɔnna ma minnu sera ka bɔ bolo la banbaganciya bolo kan
u gɛrɛla u ka denbayaw la ka ban. Sɔrasi ɲɛmɔgɔ ninnu ka kɔrɔfɔw la kun u y'a yira k'a fɔ cɛsiri ni wulikajɔ fanga bɛna bonya kosɛbɛ mara caman de kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kebi mara ye mara la ekɔliden 25 o kun tigɛra ka tunu ni u ye. Lakanabaw kɔni kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw boloda waasa maa tununiw bɛ se ka ye cogo min. Kwara mara kɔnɔna na batokɛla maa 38 u ye olu de tigɛ ka tunu ni u ye ka sanga ni wulikajɔ ye u ye min ta ka kerecɛnya so egilizi sɛgɛrɛ. Nga bɛɛ ta ni sɔrasiya ka dɛmɛ ye olu maa 38 bɛɛ lajɛlen tilala ka bɔ bolo la. Sɔrasi ɲɛmɔgɔ Major General Sayidu ka fɔ la ko cɛsiri fanga bɛ ka bonya sɔrasiya fɛ Kwara mara la kosɛbɛ bari sabu ka da kan jaabi ɲumanw dira. Maa 38 minnu kun tigɛra a bɛɛ lajɛlen yera wa bɛɛ lajɛlen seginna u ka denbaya la ka ban. Sanga ni wagati ni mɔgɔ tigɛ ka tunu a sababu bɔlen no jamana basigi tiɲɛ de la. Bamaganciya yɛrɛ kɛn bɛ k'i ɲɛ jɔ ekɔlisow de kan kosɛbɛ u ka wulikajɔw kɛ yen nɔ ka kalanden denmisɛnninw tigɛ ni ka tunu ni u ye. Gambi jamana ye kunnafoni di k'a yira k'a fɔ u bɛna na Cameroun fanga sinamatɔ ɲɛmɔgɔ dɔ bisimila waati kunkurun kɔnɔna na u ka jamana kɔnɔ ni k'a kalifa minɛ bawo Kɛbɛ Isa Bakari Tiyoroma kɔ Cameroun jamana kɔnɔ. Fanga sinamatɔ ɲɛmɔgɔ in a donna Gambi jamana dafɛ ka taa yɛrɛ kalifa ka bɛn Novembre kalo tile 7 ma Cameroun jamana ɲɛmasigi kalata kɔfɛ ka sababu kɛ kalata kɔmankanw wulili ye n'a tɔgɔ ye. Jamana ɲɛmasigi kalata min ni a bolodara Cameroun jamana kɔnɔ sebagaya seginna ka kurakuraya Paul Biya yɔrɔ. Paul Biya min bi fanga la kabini ni san 1982 a kɛra sababu ye ka ɲuguɲugula wuli ni ɲagaɲaga ye ni sɔngoya jiraw bolodara ka don dugu bolon furancɛw ni ɲɔgɔn cɛ min taara wolo ni bonw na. Gambi jamana ka bataki bilalen na a y'a yira k'a fɔ Cameroun jamana fanga sinamatɔn Isa Bakari Tiyoroma ko Gambi jamana ye a kalifa minɛ buna adamadenya yɛrɛ bolo ma ani a ka lakana makarani bolo ma. Gambi jamana ani a sigiɲɔgɔn jamana dɔw bi jɛla i n'a fɔ komi Nigeria waasa ka dɛmɛ don jamanaw ma jamana minnu ni olu bi bin kalata kɔ mankan dingɛ kɔnɔ. Alice Nkom ni ale Isa Tiyoroma Bakari ka babu sentigi ye a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ fanga sinamatɔn ma ɲɛma in taara bisimila minɛ Gambi kɔnɔ. Isa Tiyoroma Bakari yɛrɛ Cameroun jamana fanga sinamatɔn kɔni ma jɛ ni kalata jaabi bɔlen ye. Jamana ɲɛmasigi kalata min ni o kɛra Octobre kalo tile 12 o jaabi min ye sebagaya di jamana ɲɛmaakɔrɔ ma k'a yɛrɛ nɔnabila fanga la o de ma taa fanga sinamatɔn jimi sira fɛ. Bari sabu ka da kan u ka fɔ la sebagaya kun ye fanga sinamatɔn de ta ye nga a ŋanamuna de ka namara ka se di Paul Biya ma. Cameroun jamana gouvernement yɛrɛ ye kunnafoni di k'a yira k'a fɔ Kɛbɛ Isa Tiyoroma Bakari kɔ bari sabu ka da kan kalata kɔ mankan ye ko o ye ale de nɔ ye ko ale de sababu ye jamana kɔnɔdenw su ka kɛ murutili kan n'a taara wolo ni bɔn na. Jamana ɲɛmasigi kalata jaabiw bɔlen kɔfɛ ni karɔgɛlɛya waleyaw kɛra ka jolibɔnw kɛ nisɔngoya murutili senfɛ dugu bolon furancɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Dugu caman y'i ka nisɔngoya jira ni Isa Tiyoroma Bakari binni ye ka sebagaya kɛ jamana ɲɛmaa Paul Biya ta ye. Muɲugumaɲagaw bolodara Duala, Maruwa ani Garuwa. Kalata kɔmankan nisɔngoya jira ninnu senfɛ maa 16 a yirala k'a fɔ olu de bɔnɛna u niw na. Nga bɛrata buna adamadenya lapasa jɛkulu dɔw y'a jira k'a fɔ ko maa minw bɔnɛna u niw na k'a ka ca maa 55 ye. Jamana ɲɛmaa Paul Biya yɛrɛ a si bi san 92 de la. A be jamana ɲɛmɔgɔya la Cameroun kunna kabini ni san 1982 waati dɔw la yɛrɛ a tɛ fɛn yɛrɛ kalama jamana ko la bari sabu ka da kan a bɛ kɛ jamana kɔ kan ka da ka kɛnɛya ko kun tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la si janfara. A masuruyala mɔgɔw ka fara ka fanga ɲini jɛkulu kan fanga bi olu de ka bolo kan olu de bi k'a labaara. Kɛ kɔni bɛ fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ kɔ Isa Bakari Tiyoroma bawo kalata kɔ mankan senfɛ murutili minnu kɛra n'a taara wolo ni bɔw la a yirala k'a fɔ ale de nɔ kɛra o ye. Irisula jamana ye bugubuguli dɔ kɛ ka Ukraine jamana susu sani dugu cɛ drone na. Mɔgɔ 4 olu bɔnɛna u niw na ka mɔgɔ 10 jogin kosɛbɛ. Bugubuguli in kɛra sani dugu cɛ Irisula jamana ka drone fɛ ka jigin Ukraine jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kharkiv. U ye bugubuguli min boloda sufɛlan fan fɛ ka ɲɛsin Kharkiv dugu ma. Maa 17 olu de jogina kosɛbɛ. Kharkiv dugu an b'aw ladɔnniya ka fɔ Ukraine jamana duguba 2nan don. Marabolo ɲɛma ka fɔ la a ko maa 4 nin bɔnen kɔfɛ ka maa 17 jogin ko tiɲɛni caman wɛrɛ donna. Sangaso lahaw ta segin ekɔlisow kuranpotow ko bugubuguli in kɔlɔlɔ jiginna a bɛɛ lajɛlen kan bawo o bɛɛ tiɲɛna. Tasuma yɛrɛ mɛnɛna
ni ka don dugudenw kan dugu bolon furancɛw ni ɲɔgɔn cɛ tasuma fagalaw kɔni nana surunali don kɛ walasa ka dɛmɛ don maaw ma nka bɛrata u kɔni sera ka su kelen labɔ tasuma cɛma Rusila jamana droni ka bugubuguli ka ɲɛsin Ukraine jamana ma a kɛra sababu ye ka na ni kurantigɛ ye bari kuranpotow jenina Ukraine jamana armée de l'air o y'a yira k'a fɔ ko Rusila jamana ka bugubuguli senfɛ ko a bɛ taa se droni 160 ma u ye min bugubugu sani dugu cɛ Ukraine jamana kan. Ame aw fo ka wale ɲuman dɔ k'a jira aw la k'a fɔ ko ni bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔli na minnu labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye aw ni ce a ka ɲamadaliw la a k'an bɛn waati min ta la ma an ka jɔnya jɔ an na.